Depuis nous on est au sous, mais la TikTok ça fait, les jours à vous qui les donnent là. Bon, on a mal de la gagner. Avant de vous dire comment on a spectacle qui est là, quand même nous voyons. Bon, depuis nous on a gagné la fleur, t'es gagné follow. Eh Allah, eh chérie, Aïssa, oui, voilà. Et moi, Allah, ça, on a eu peut-être que nous t'appelons ça. Et ne le pas moi. Et ne le pas. Ah, il doit faire. Ay joni dole ma to ko shasha TikTok sans fait shasha kunero ile trauro ko balia Allah akbar mais no mu de bene la ko muso so clara ne la ko va se che o fene ma au moins ça au moins ça la ko ko kay do di fene ma lay ko ko su do si la di dali Mari mari princess body. Akato, akana chamare. Si ça, il va me clouer online, me clouer là. Il va donner le muso manni, ne te tia là. Aïssa, wallahi ne te tia là. Ah, la jibai. Ne le te poki, il la bella ça. Demain. Kro, on va passer. Il y a quelqu'un comme lui. Ne te comment de faire. Et que là, hein? Ah, ok, Traoré. Il était pour dire que c'est ça. En m'a dit que oui, c'est ça. Il doit me garder la sens. Non, non, non. Notre il faut qu'il y ait des points. Oh, Allah. Nega, oui, ça va? Ça va. Allah, Lego, faire de faire et si ça n'a et bien, il y a qui ça c'était ça. Mais fait les arabes des convertis. Arabes des convertis. Tout le monde pour la maintenir à fond, c'est la criminalité. En polio. Très polio, voilà. Polio et le polio. C'est vraiment. Mais au moins, à la manière de pour il faut accompagner donner à la tête. Ici, pour nous, nous devons faire des choses. C'est là, il va y avoir des problèmes. Il y a des problèmes. Il y a des problèmes. Mais tiens là, ne faites pas tiens là, ne nous mettez là, on va y aller. Aïe. Allah. Oh oui, tu te mets. Voilà des. Ne vous tirez pour la mer. Voilà des ouganais. Maman, vous devez vous faire un vous. Aïssa, maman, ne vous voyez la tête de la mer. Maman, on boit là, on a la maman, voilà. Non, tu veux me dire. Allah. Et qui nous donne il m'a dit et pour moi j'étais là on est dans le bras foyer là il y a une tâche encore il m'a dit comment ça pose moi la croix pour de quoi là de là et non sur ma sous moi on son là il a le côté là il a même la langue là ça il a connu les fantas il n'a pas eu de oui et fantas moi on entend Comment mais à la camosa? Apa tu tu ni? Ati ni fait. Qui a dit tu veux nous la catasa? Et comment pas pour aller là? Ah,
atana ye ne la ko bi fa de ko bi nta kala ngala ale mana jama ay ko le kala wala ini ye jama jama ko kala le di ay ko kala ko kala sisan je iba ita ku kundoli sani ka furu bi la ketal ko ko way mana do ni ko lo ngura be fati greta wala je ma ko le di koy ak ko to mango ona na la kana se mo na la la ko no ho na ma ki ku ni ka je o fo echeja ganake gana irai pan ma ga mo ni so si ta na bi fa de te to bila ko ma be ki te to ya kuma be to fa je akanya ayi to ko bala ko ya fama ko ni ba kuma ni ko lo ngo tugo jigi ni tugo ya masa ni tugo ya ko la ba ni tugo murange ibe wuru ble kele sa ka so sei fa di makala fu so du ka so ko yi ite to bi kan mara mara kana ne na ku ti yere ya fam da fama ah ne dugu le kan ko ndare fanda ko lo ko tugo ni fanda iko ko fa ko ko ini ko bara joya ima ko bara ti ya ko ko fe ta ko tu kana bela nyama ifu joya ajoya bi fatiro sisa ma ke nyam na ma wuli ka lo ni ne fanta ma mbulo bla lo ko lo tele flamme lo be bali ko la ngro ko lo muso ka sense kana na yi kebra galo kanata fanta na kun jubaju yɛrɛ de ye min ye ni tile fila in na ne cɛ tɛ don so a dɔn ɛri la abada kaw dala ne ma fi ko ne ka koro ni no ite to ko la ko wa ne to me ni ya jafa ma kana na mo la ne biya na kuma na wa ma ke be kana ne ko sisa ni atani awo ambe wu me ma dinta le la ni ta saraka o saraka le ko amana wolo me no amala ka woro bilen ko di ma ko ari ma ko ne na bo bose ko ke ni da sa bana du woro wala sebi kana to ta sila nganya ma i hamina ko fo iki bulu la dara sa murale nya ma ya bulu la nganya saraka la tu kana to ko fa la no e te kuma me munana ala che ko le mo kile akile mo fla fla ay bulu la nganya saraka la gana ne na kungola bi fa de ko te to kali ala ki bulu la aku wala ketu ganya jadi fla ganya sama kakale ni sama sanga dugu dola kakale ni dugu ma dola kakale ni kala mo ko kunya ko jito dia ku jito dia ni na fanta ko hele ka kenyo ko kuna ka ke ai watu bakala ka ani fobala nyani ko chema susu ani pachema susu do kola ani bokola tira sigi mo wase no ngafro ko kaju jidu ni bala bala sabani bala kuna bala kuna susu ka ani wala chema susu ai wa mo yi ni chela flana ko mala ka pa ma ko jinal ka pa ma television ka pa no da so ne fanta mangra mo so telekele sara ka me bola ko fe mo yi chela mo so fu wodi bra bala ka bra ko na jinal ka bra ko television ka bra ai wa jula ko kana mo fla je ka ja dugu si e chela mo so fi ana ko o ja ko chala ko che ko na jinal ko che television ko che ka se ka ba ko ka dia la sala ka nyam ha no ka sura be fuka ka saraka kenya mai takiti makete ni saraka men to to fini ma ibe tan di chokoroba ni ma chokoroba la ko silindi chokoroba fasani chokoroba barka bani kuna te chokoroba me ma la do dala ko mate ka mo la do dala wani ko matile sa ba mara wolo me na sa sisa aka ke na ma mese na war sen do daga bodi ala do ya makete ni wani fo se ta ke na gina ma ko ko ne te fen sa ko ka te para mo le ko kani di cɛkɔrɔba lafule ma cɛkɔrɔba lagosilen cɛkɔrɔba min tɛ a yɛrɛ bolo da la ne b'o bɔ min bayi ko hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye ko n b'o da la 20 bɛ kun nin yɔrɔ in na fɔnka de bila wa a bɛ min na wari sa kina kɛdɛ ni kina kɛ cɛkɔrɔba i tɛ ɲama i ka n ka woro minɛ i ka dugawu kɛ n ye ne y'i ka cɛkɔrɔba fabule ne y'i ka cɛkɔrɔba kodɔnbali i kun n'a kala tɛmɛ fɛ
cɛkɔrɔba t'aw fɛ yen denkɛ bɔ n'a cɛ cɛkɔrɔba t'aw fɛ yen e fa tɛ yan I n'o tɛ kelen ye bon ne ka fisa n'i fa ye e ni mun jɔlen filɛ ne ka fisa n'aw fila bɛɛ fa ye. ne b'o bɔ ban n'i tɛ saraka minɛ y'a fɔ k'i ta minɛ sugunɛ ɲɔgɔn ye ka saraka minɛ sa. i fa de e fa tɛ ne fa ye fanta e fa tɛ ne fa ye n tɛ ne ta wa ka so k'i fa dɔgɔya i miiri ala la sa sabali sa baba. ne ye dabali ban ni saraka kelen pe minɛ e fɛ o kun kɛlɛ la ko wuli yan i fana sa i kɔrɔsi ni mɔgɔ ye ka baara la dumuni sabaw ya o kɔni baba n bɛ de deli ala kama kunu minɛ la fɔ ta mɔ sa ko bolo fila kɔ ala kama denkɛ walayi. i tɛ taa di yɛrɛ fa ma dɛ. I kana an fa tɔgɔ f'i ka kuma la dɛ. n'a y'i diya waa di kɛ ma. N bɛ se ka taa di para ni mara ni ma. denkɛ e de ye ci bila ko muso b'e bolo yan ko denwolomuso b'e bolo yan ko cɛlasigimuso b'e bolo yan ko sojɔla b'e bolo yan jaa e y'i ka wari minɛ ko n'o t'o sigi o de la k'o bila i ka so kɔnɔ. ayi burakɛ kana na entreprise la gosi nin ye ne la baara de ye ni baara la mɛ de la i bɛna. fanta bin fa yɛrɛ walayi i tɛ mana ko dabila. mɛlɛ ye. n b'a fɔ burakɛ ne la baara la gosi. ani tile i jaabi bɛ den karima gana n'an bɛ fara ɲɔgɔn bi. gana sabali a tɛ ɲa ka ko ni musokɔrɔba nana i tɛ mun fanta a kɛra de ye wolo ye a kɛra ten ko ti bɛɛ sɔrɔ fɛn ni fa ti bɔ a kalama walayi fanta a kɛra ten yɛrɛ y'a fɔ ɲɛ. maa b'a la ne bɛ kurunin de fili. a bɛ ka n ka dépense k'o la. a bɛ muso dɔ de b'a la ne bila ne b'u la kuran gosi k'o la saraka d'a ma. ko k'o di cɛkɔrɔba dɔ ma. o de b'o di burankɛ ma k'i ban k'o minɛ o yɛrɛ man kɔrɔ de k'a fɔ ko ne fa tɛ se ale la ko ne ba ka misɛn. fanta i fa ta ma tɔɔrɔ parce que o ma ɲuman kɛ mais i fa ta la. ne de fa tɛ min kɛ sisan fanta mɛlɛ ye. maa ne la kɛlɛ ta o la. i sɛbɛn i bolo bɔ sinna i y'a ye fa ka kalan ba ka kalan denkɛ kalan i bɛ sɛbɛn mun na cɛ i kɛlɛ la fa i bɛ sɛbɛn mun na gana i tɛ sabali ne bɛ fanta den ma don ne ye nin fɛ ye bɛɛ de bɛ si ma muso sɔrɔ bɛɛ bɛ taa sɔrɔ muso sɔrɔ bɛɛ bɛ kɔrɔ muso la muso sɔrɔ kante n'a ka kante ya n'i y'a ye kante san sɔrɔ ko fanta de ye baara kɛ ka da jɛgɛ tɛ si ka filɛ nin ye ko kante la ne de y'a fanta de y'a bolo ne le b'a bɔ. a ye fɛn kɛ a bɛ se kɛlɛ a karamɔgɔ tɛ kɛ ba. o t'o tɔ bɔ a la o tɛ dumuni kɔ fɛnɛ. gaya e kɛlɛ la ka don kaso la yan nɔ fanta de ye baara kɛ ne de bɔra. o tɛ kɛ ye o tɛ jɛ. maa i ka kumakan kuntuguli sa a don ne kaso la a yɛrɛ de bɔra a degun de ka yɛrɛ la. an k'o bɔ ne tɛ i ka kumakan n y'ale ta d'a ma a to n ka ta d'a ma cɛkɔrɔba ne hakili la cɛkɔrɔba kɔni n'i kɔrɔla ci wɛrɛ t'i la saraka minɛ kɔ dɛ i b'i ba i da yɛlɛmɛ na mun na e tɛ maa ye dɛ e bolo ko ne tɛ dɔn wa fata nin nakun ye min ye an bɛɛ b'a dɔn an na kun. fata nin nakun fata kabini ne bɔra k'a fɔ e réseaux sociaux kan ko ne bɛ cɛ ɲini na a nakun y'o de ye o sinon a denkɛ tɛ tɔ. dɔw ka sira bɛ la e ni musokɔrɔba kuntan ye musokɔrɔba halakile e ni denmuso bɛɛ ye kelen ne t'a dɔn ne denkɛ taara ka wari don e denmuso la cogo min na. kana an bila kuma na dɛ n b'a fɔ dɛ e ye sunkuruba taara dɛ e ye sutara dɛ aba muso minnu caman sa e b'olu bɛ ta an t'a bɛɛ kalan na la sentiment dɔnɔkɔrɔni ti fa ayi kɛlɛ in bɔ yen a ayi ka ɲi. ni ne nɔfɛ kɛlɛ la a ka ɲi bari i yɛrɛ t'ale. kotomijan de ko k'a ka teli dɔɔni a ka ɲi. n'i y'a ja la a b'a fɛ siyɔrɔ bi yan e k'i sigi sa a ka ɲi sa. k'a taara bɛɛ fili a ka ɲi ten. papa n denkɛ i tɛ ɲɛ ma ni ji ye n ka min i bɛ yafa n ma jija n bɛ taa ne kun de ne fɛ yan ko n bɛna tile fila k'e fɛ yan walahi ne tɛmɛn'o kan n su bɛ taa yan i bɛ hakɛ to ne bɛ taa. bi ala kama ayi ne bɛ taa kini fanta ka ayi e ye kisi ma a b'i bolo. taa sunkuruba t'a la baba baba sunkuruba tobi dɛ ni baba wɔra k'a sɔrɔ ne ma sira d'a ma fewu kiri ni nere t'a to n bɛ tila se ka marifamugu ni jala ni zɛrɛ ni jɛ tigi k'o d'i ma i b'i ko a b'a wolo mɛ n'a nana kan. n'i bɛ ɲɛ mugu saraka i ka ne kɔnɔ n bɛ taa kalan.
Gana ko nya ko. Na ma nya ka ko ni na ko na ka du ko ka ba. Aya ka e ko ya ku sha na de. Aya me ba. Atunga ni. Atandonda. Fata danda no ere kama kana sécurité. Sécurité di me ka ke ni ne ko ate fo le tolo. Yara wala mo ne de wala. Awa ko ko e. Ne mo shora ba mi sigi da me ba do. Akani e ka ta yere ko je. Ne ko je ya. Wala fi sama. Wa ka ti yere ko. Gato. Allez do. Ai mana kala la ma. Ne ai mi ko territoire mo ko. Ma ko be fanta kere la. Ne. Ma ta kala di wa. Ko territoire mo di me de. O kan ni ko territoire me di ya ka jamana ko na ko ne. Aya ka para ke. Men do ka. Ibrahim, basa kele ko mote basa lo na so. Ta ni be ni non. Bon kuna sa. Ina ni ko lo bi. Ai no mana ko lo fi la no ba. Ai mi ko territoire mo ko. Ame yala ka mo ko ni da. Ngani ni kali sira fanta kere. Fanta kere. Kuna funado be. Aketo ta. Ilo adala mandoni. Na ya sa ti agrista sisa minye. Ningala choro ebe ni ndo. Ko mi ko territoire ni mu. Ko kito fanta. Mulo. Ni mun ne be mo lo filme ki bla ni so mo mani boy. Fanta ba ni. Sura si kile to fanta ni do to blo no boy. Mari mansa. Sila. Ne wala. Na mana ta. Wala fanta. Asira ba shite. Jamana la hala be tu. Ama che ama muso. Asira ko kele me ni se ka che ko jamana. No mali kwa ngo fanta ke. Asira ma ka se ka chi jamana mo ma. Voilà. Ma shite se ka foni ne de sota. Voilà. Ma shite se ka ni china she. Ni fanta ke. Ma fonse. Fasi fanta ke dogo bala. Doni bala. Fanta menshi ni bebe na fanta ne. Emo mati. Afa. Chili jamana nya mo ma kwa ngo la. Afa. Ala letra ala de la mena ulo ne brase. To ko lo ko ina. Ole prise la ala ti prise. Ina ta fa ko wa kuma kwa ngo le ka. Wa fo lo ma ifa mo le. Fama lu ben bibe no je. Na ko da place fanta. Kini jela c'est problème. Fanta. Ni che machon. Ni passion na kapa. Karani le buti la ko be ka fo. Abana. Wa fo mali fa mo le. Ika fo to na kuntinye. Ika fo le sem ko le le. Odo. Bela ka fo ngora. Afo ke mi ko be le daro afo. Dejere mi tisi tila. Dejere mi tisi wa ti se fa. Ani le to na ko tempi. Wa mo na ni tre wa sa ba sa na fa.
kura dɔw kura mo de de muso kan kosɛbɛ sa a bɛ cɛw de kan parce que cɛw de don minnu ko la a ka di n bɛna i cɛ yɛrɛ ɲini jɔn wala ne fa ne fana ka se ka dɔn fura ye sa jɔn ne foyi tɛ nin fɛ ne kala jɛ ayi ne y'a ye wala tura mana tigɛ bolo ale de tura mana mana ka fɔ o waati bɛɛ tura mana tigɛ bolo ale de tura mana mana ka fɔ la fɛn ta jɔn ko jɔn bɛ to mele don i ni n kala jɛ sabali sa ala kama sa o bɛ k'a fili wele a bɛ taa ala kama o bɛ dili ala ne n'o ta fɔ fɛn t'a fɔ ala kama ni ta ale jigi n'a mana fɔ ko pɔn wa sabali sa ala kama sa mi deli sa ala kama sa kelen ti kɔni kɔni e bɛ sɔn ka k'i latugu wa o ne b'a jigi ko sa i jɔ ne b'a siyɛn kelen min kɛ o tɛ bɔ wa o tɛ bɔ porokirari ma ɲi koyi sabali bolo bɛ ala ne kɔni ta ne y'a fɔ n y'a mɛn maa bin bilitigiw wa ɲɛ bilitigiw kan wala mɛ ale kɔni kura fanta fanta o mɛ ne fana bɛ k'i ta fɔ kɛ ne fa i fana ka k'i ta ɲɛ ne tɛ wa bɔ yan.